sɔgɔma foli an b'o di an lamɛnbaga cɛ muso denmisɛn ani maakɔrɔ. Bamakɔ a n'a lamini Mali kɔnɔ a mana kɛ diɲɛ fan fɛn k'ale ka fɔ sɔgɔmada ko radio Mandi la n'o radio fréquence 93.8 kunnafoni a gouvernement Salima bɛ di maa min fɛ Yusu Kone Yusufa Keriba Samakɛ nɛgɛ kɛrɛfɛjuru Awo Traoré nɛgɛ kaɲɛ 7 ka taa bila kaɲɛ 8 tɛnɛ ni ka taa gosi sibiri kunnafoni a ti kɛ basi ye ko n'a bɛ dɛsɛ Keriba Yusufa inshallah avant ni sɔgɔma ba an bɛ foli di bɛɛ lajɛlen ma i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na kosɛbɛ ka masa Ramani k'ale fana sɛbɛkɔrɔ fo ale min b'an bɔ donna ka donna sɔrɔ siga t'o la fo ka tila ka kɛnɛ sɔrɔ kɛnɛ min ni o ye an ka kunnafoni kɛnɛ ye radio fréquence sɔrɔ ale sanfɛ 93 murumuru segin kɛn yɛrɛ radio sabanan min sigira kɛnɛ kan o bɛɛ bisimila siga t'o la Keriba radio fréquence 93.8 Keriba fasiri disɛbɛn ye min d'a ma an ye min ye an ka jabaraninw sanfɛ kunnafoni n'a nasira an yɛrɛ ka wuli ka jɔ kɛra minnu seere ninnu ye kunnafoni ye an bɛna an da don minnu na ka walawala dɔɔni dɔɔni lemanaw k'u ka tata sɔrɔ a kɔnɔ yan'an ka maa welele bi sɔgɔmada na lasiri bɛɛ jara président du mouvement MPCD yan'ale ka kɛnɛ sɔrɔ Keriba ninnu ye kunnafoni an bɛna minnu walawala dɔɔni dɔɔni bada an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ ni dugawu k'an ka jamanaba in ye Maliba in Ala ka jamana in sutura Ala ka jamana in bɔ a juguw bolo ni sago jugu sago Ala k'an ka jamana in sama ka bɔ ayiwa maliyɛn juguw bolo koyi Keriba yanni ka jɔ i bin yɔrɔ la Keriba i bɛ jigin ta i talo yɔrɔ la dɛ kosɛbɛ Keriba an talo yɔrɔ o ye maliyɛn o don maliyɛn minnu tubabu farafingolo b'u kan mais tubabu jugu b'u la wa Keriba olu minnu ka ca an cɛla yan Ala k'an sama ka b'u amin rabi amin caman bɛ jamana in kɔnɔ o tɛ Mali jago siga t'o la olu lakun ye dɔwɛrɛ de ye nafolo kosɛbɛ k'u posi fa k'u ka denbayaw ka posi fa Keriba u nɔfɛmaw ka kilanw olu kɛ fɛn ye kosɛbɛ jamana in kɔnɔ o fangaw tɛmɛna dɛ o kɛra Ala k'an kisi an ɲɔgɔn ya rabi jamana in Ala ka kanu don maliyɛnw na amin Ala ka jamana in di maa ma jamana min ni jamana in kanu b'a la amin maa min ye yɛrɛ wolo ye maliyɛnya Keriba gansan tɛ koyi kosɛbɛ Keriba gansan tɛ dɛ gansan tɛ Yusufa maliyɛn yɛrɛ wolo kanu bɛ maa min na jamana in kosɛbɛ n bɛ Mali dabɔ kɛ dɛ dusukun na Ala ɲɛ bɛ dusukun de la kosɛbɛ jamana in kanu bɛ maa min na dusukun na Ala k'a d'o ma Keriba ba Awo Traoré i ni fiɲɛ bɔ a senkɔrɔ an bɛ taa kan kosɛbɛ Keriba Samakɛ n bɛ n bolo bi o bɛ bɛn ka cu ka sama ka bɔ n bolo ɲɛfɔlɔ sɔgɔmada in na le nouveau réveil Keriba ale kun cogo ma ɲa dɛ Keriba kun cogo ma ɲa Keriba a ko n'i y'a ta ka lajɛ Aziz National n'ale wuli ka jɔ den bi a ko kiri de tun bɛ ku Keriba a ko Aziz National siniman bɛ siniman min k'a dɔn k'a fɔ a tɛna janya koyi k'a sababu kɛ mun ye a ko fɛn min i k'a dɔn k'a fɔ ba Maliba jamanaden fantan 4 jamanaden Keriba wuli ka jɔ kɛra le bɛɛ nɔfɛ bi ko an ka taa Assises nationales de la refondation n'o hakilina n'o bɔra i k'a dɔn k'a sababu ye bi min ye président Assimi Goïta ye ani a ka kolonɛliw Keriba olu y'u bolominɛyɔrɔ sɔrɔ koyi ko nin sugar tali nin ye koyi nin ma dɔ fara an ka transition kan o t'o ye sa wa kosɛbɛ Keriba Samakɛ Fadeli Désiré ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ bi a ko min ye kolonɛliw ye ayiwa Assimi Goïta a n'a nɔfɛmaw ni k'i dogo sukɛli k'u ka la kɔfɛ u bɛ bɔ Keriba Samakɛ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a ko nin kɛra fuguri ye bi min bɛ ka da maliyɛnw ɲɛ la Keriba k'u fɛ fɛn min kaban koyi a ko Assises nationales i ka si t'a la koyi a filimu ale turunela k'a ban sabula acteur yɛrɛ principal Keriba scénario bɛɛ lajɛlen a bɛ maa min bolo a ko de Assimi Goïta koyi ale dun n'a y'a fɔ k'a da yɔrɔ min k'a tɛ wuli ka bɔ yen o Keriba o ma ye wa TNT kosɛbɛ y'a bila o nama tɛ a kɛra ten a ma bɛn ma ta ale tɔgɔ la o kɛra ten charte nationale o ko se k'an bɛna ayiwa fɛngɛw kɛra a validation kɛra min sɛbɛn bɔra ka bin ko sɛbɛn bɔra sanfɛ
asila sala el defo amablo kawa kerati kerba ngade isufa wazire de zango akon ni azizin national ye kerba ko afana be ko chokola koy siga shitala afilimu tunila kaba wa anyama wa o asimi ko taye o kerba no laji bram borke taka fangai wa ikalo ka fo jamana dembe kundala talla kerba sumake kan kubina abo chokola ko dan kera munye auna na an wanta afrika mun fangala wa antina an no fangai na ko kerba me fenda la jelenke wole ikalo ka fo election alebisa ke jona election ni jona dembe bi rasula kono election ni jona dembe bulu nyi mamimba awa una ke jamana tiye akoko mo ko tele ko ni sharti ye kerba jona do na si ka fo minge o si ka fo na labba ikalo ka fo ni ikalo ka fo president koro no ye president de transition koro ye colonel major bandao ani ikalo ka fo premier ministre muntar wani kerba ko lu ka fo mingela na be bollo le kono bi o ya yira ka fo ni election ye awa election generally fuka dalse jamana nyamatiki ma ko bela jaram se ka ke ka ba ka be février kalo awa akle muga ani wolomvla bafla ani sa mugani fla kerba samage ako miye ikalo golo masilen tabaw ye no ye awulu o president na premier ministre ko lu fana galon ka boy ko ta flamman ko le ta kerba samage maiga ko ke premier ministre jamana kono o sugale gugala maiga kerba o fana na ye ka fo miye ikalo ka fo ni transition ye kerba anase ka do fara ka chuko muna o de kalo jamana de unjugoro ko don koro aywa naka akokuma ye kuma duma ye ko kuma munu no lu aywa ikalo ka fo bi ale ka kuma bela jiran tala jo minka o de asisi national ye ko ka kuma kerba fadili di zemango akoni ya takalaje o ko man ni ko kura mali kono wa asisi joli kera demokrasi ngono change ki ngono ka fo joli kera jamana ngono kerba Tiene kanka. National no kuma boda aka wulika jo anaka kelebe yo ye bi keleba ko de ye ay way kalo ka fo asi national no jabi kala miye ko baran na kenno ye ikalo ka fo laben ko be golo ma silen saban numulo ko ka gitigu umuka fanga o laben kan ka chugo muma au suma au mazo keleba ku bela luka batagu ye tugu ngoyi ko ka sebe on laben ndu boro ni kana chungo male muma ango transition abike ni ali ko sabu awobe jina zuna Allah bela akoni yanda kalaje jamana marabbi fate kete muso te ko do maji len tabaw ajini ko ta anano no maw kele bas mage ko lu ko haklina woni ni labbi koy to gel ko la mega awai kalo ka fo ade baraw baralabbi ale ye chide ne koy o chide jumando do maji len tabaw ka chide kele bas mage ni transition do maji len tabaw akuba be ka me fanga ngono de koy kele unna ku rakra fen ni mabeko wole lakama ye la sécurité kele bas mage ko jamana dembe la jele ni labbi ka fo ni jamana ni goro maji len tabaw na bo olumbolo kele ba ko lakana commission ka anda koy ka antonda anko ve ko bi ka buza akonna kamera na ko bi de ni juga ni ku ne koy ni goro maji len tabaw ka fanga ni kele ba ko ni ne kala lakana ko koy jobe se ka frustration kan to ko ni fen da ba jele bolo anu ka pre ministry bolo chogo yasa dobe fara akan koy akoni ya takalaje akoni ne ikalo ka fo sele oye ko kana se community international dubari ko da mun la ka ni an da jamana ban mali bai ko kuma an da jamana ni wonke no kala sharti kon la ko be nan ko ka la wala ya no kala la fa da jamana kono akon ko bi akoni ne ikalo ka fo ni ro ma ni tabaw ye ni jogal ko wala manga kele ba ko to olu fa la ye koy hali nanu jebe bla nona ye ikalo ka fo to sida wo ko te national wo anga be tama kaiso anga tako anga ya zakalaje akobi jamana do mo yoro minna kelba ko jamana ko toro jamana ko koy fakali utika ba aliza tonyo utika ba jamana donka dunga bare ameni ngate shawla ko sebe ko ba ko ni wale awani aziz national namba ya ken mutugo la kan ko kuma jenya kana ka gela jamana ma okay fadiri awo ina jamana ka do le meyer Allah fulu bai ale kan ndoko kum bole membolo akoli ya fo sabati jamana in kono koy awo ni
bien kɛmɛ gen gɔnjigi b'a la n'a fɔra ka min sama Isufa o de b'a ko bi ka balo ye kosɛbɛ kosɛbɛ buru ale ta kɔni de la bi o bi kɛnɛ kan buru ale tɛ ka se ka sɔrɔ ka sababu kɛ gɛlɛya o taara ka maaw sɛgɛrɛ an bɛ don min ko bi Isufa min ye le Wagadu ye a y'a yira k'a fɔ ko ale y'a da se nin ma don an ka transition min ni ale sigilen filɛ nin ye ko u y'a ko caman na nka min ye baloko kunkanko ye Isufa le Wagadu y'a fɔ bi ko baloko kunkanko la an ka jamana ko a ɲɛ u jɔyɔrɔ la yɛrɛ de la ka ɲɛsin baloko ma ko n'i y'a mɛn ko faso bɛ taa ɲɛfɛ Isufa dun ka fa de bɛ adamadenw la ɲinɛ kɔnɔbara o langolo o tɛ ɲuman ko kabini an ka transition na Asimi Goyita n'a ka maaw nana Isufa ko u kɔni k'u ta ye dɔrɔn k'a fɔ an bɛ se ka nin kɛ an bɛ se ka nin kɛ ye solution b'an bolo layidu olu bɛ ka taa fan caman fɛ an bɛ don min kuma banbugu n ko k'o jɔ sa ko le Wagadu kɔni a y'o ka yira k'u bɛ dumuni na kɔngɔ banna caman bɛ ne fɛ ko ye malo o tɛ ka kan ko o kuma o wulilen de filɛ nin ye ko maliyɛnw bɛ ka a daminɛ sa ka o ɲɛ yɛlɛ ko ye Isufa ko min ye ɲɛ yɛlɛ ye k'an bɛ k'o daminɛ k'a ye k'a fɔ ko tiɲɛ la ko ninnu bɛ min na ko u ɲinɛnen don fasodenw kɔ ko a bɛ komi u ɲinɛnen don u nakɔ a ma fɔ k'u tɛ baara la nka min ye baloko ye n'u m'u ɲɛsin o ma dɔrɔn ko a bɛ fɔ ko u nakun ko a ma ɲɛ ko ye ko problème wɛrɛw an ɲɛkɔrɔ ko olu ye problème ni olu kan ka ɲɛnabɔ o y'a sɔrɔ baloko de ɲɛnabɔra ko ye ko u bɛ ka a lajɛ k'a fɔ k'u bɛ commerçants k'olu bolo tɔnɔmin k'o da u kɔ ko commerçants filɛ nin ye n'i y'a jateminɛ ko olu ser'u dan na ko ye olu turulen don fɔ u kan ne ninnu n'a fɔra ko olu fana ka baara ɲɛsinnen don baganw ma gɛlɛya min bɛ u kan k'u ka fara olu kan ka o gɛlɛya ko o lawaleya o gɛlɛya walasa u ka se ka ta ka bɔ an kan le Wagadu y'a fɔ cogo min na ko olu kɔni bɛ min fɔ an ka transition ɲɛmaaw ye n'o y'an ka gouvernement ye ko transition yɛrɛ ka kuma mugu ye Wagadu kɔnɔ ko tiɲɛ la ko a bɛ fɔ nin ma nanzarakan na ko des faux problèmes faux problème ni o b'o u da ko u k'a lajɛ u ka dankari o la ko ye kabini san 2000 ani san 12 ko an ye nin kuma in fɔ yan u fɔra minnu kɔ n'o ye Ibrahim Boubacar Keita n'a ka fanga jugu ye u ye nin ɲɔgɔnnaw de damantanw kɛ ka fasodenw sɛgɛrɛ yan min ye dongo don gɛrɛfu bɛ kɛ buru bɛ sɔngɔ bɛ yɛlɛ balofɛnw sɔngɔ bɛ yɛlɛ fɛn bɛɛ sɔngɔ bɛ yɛlɛ bolo fɛnɛ tiɲɛ la ko fasodenw b'a fɛ ka dimi ko ye saraw tɛ ka se ka sɔrɔ an bɛ don min ko bi gɛrɛfu ko nana fara kan i janko nin tile filanin na bankiw bɛ gɛrɛfu la assurance bɛ gɛrɛfu den somɔgɔw quartier bɛɛ lajɛlen ye juru ta Isufa kan boulangeries fɛnɛ olu bɛ k'u ka ba halisa ka fara fɛnw sɔngɔ kan ko buru sɔngɔ kan kɔni le Wagadu kɔni y'a fɔ cogo min na fasiri sɛbɛnbaga n'o o ye Anne Marie Sumunti dɛ ko Mamugu dɔrɔn de bɛ an ka transition n'u u teri an y'a bɔ le Wagadu ale ka dɔgɔkun bɔlen kɔnɔ Keriba n'i ye boulangerie ka grève jate nin tɛ bila ko ye ayi bila ko tɛ ala ja ko dɔ de bɛ farala farni kosɛbɛ le blé Keriba farni tun bɛ 18 000 la bi a bɛ taa fo kosɛbɛ boulangerie tɛ ka fɛn tɛ ka fara buru kan ko k'olu k'a feere kɛ o cogo la ten a ye misiri kelen k'i la i bɛ Eden jɔlen i da la kosɛbɛ c'est des gros consommateurs olu don olu bɛ kuran jeni u bɛ kuran jeni dɛ miniti kelen n'o juru yɛlɛla i bɛ Eden i da la u b'a tigɛ ji bɛ ten kosɛbɛ lɔgɔ bɛ ten foyi tɛ bɔ ninnu si la mais État ko olu bɛ farine subventionné aw bɛ farine subventionné aw tɛ taa yala ka a lajɛ min bɛ a da fɛ kosɛbɛ a kuma ka gɛlɛn a ka gɛlɛn komi villageois yɛrɛ ko k'u bɛna sigi ka fɔ kɛ ni min bɔra la an tɛ n'o la jamanadenw ni Ala sɔnna ma parce que tile fila n'an ye boliboli min k'u nɔfɛ a ka ca kojugu kosɛbɛ dɔw yɛrɛ tugulen don an ma se ka fɛrɛ u la sɔrɔ man di kosɛbɛ Isufa fajiri sɛbɛn min bolo yɛlɛma o bɛ bɛn l'indicateur de renouveau a ka bi sɔgɔmada in na bɔli
kiriba aywa anyambulo je yoro min kiriba andema koroni kiriba ikado ko ufana bena participer ko ni basite kiriba ka sababu gani ko basiri sabama olde ishaka jamutene ayayira akoni andema koroni comité exécutif abey ligue olubu kira akwai yanta kalage abadan gurma na tamama jamanan maraba na tamama ademan na gulon soro Allah ni kira portu mandin Allah ne kire le bay ademan ni abaglo ko sebe kira isufa akwai mata ku so nangon ni ademan koroni bi ako ni ukaji laje ni na kira kungere laban nan ni ye aywa ikalo gafo ukache bamni no toko chemuko sangare wa nalle ka wulika jotu ngammo jamana kono foka parti belebele do fara ayereka kabi disida aywa ikalo gafo sogale kugala mega anaka president asim ko italla ni transition ne agokoka abise ka dansala tugo ni wati kofolo akako okonna la akonni asidi national ni ye akonni tena ke kakala koi parti chama otume chemoko sangale nofe akola koi akonni alima koroni beba donc fo alima ni naleke opposition fait alima ni naleke fait ka ko to ko fanga shila ako alima kwa yele mabolo da koi ayeka jakulu okuma chela ni chemoko kafirikere ko alima president solita ko ba ko ni ya sakalaje akwa nyoko malu make jinye kono koy nyoko malu president nofe et president solita neuf voix ma ko zone ko chemoko ambe ko ba so le pe ko sebe ko mo ni fana nunjuru ni dole tula nunjuru sama ko ko mari makappo akwa mu mbela de nunjuru sama ko annu ku tu firi aywa azizi jonali ale kono sigatala kuluba palsizizbe kadaka minye sheji langole akoko leye otaku mugu de kadai ay sheji langolo dewo mugu de kadai kira parti imirika la jeke president no manai fangake adema tura be ko sebe na hakilla kele ko sebe alini maka kele anga tafu ndro anga tafe katuna mgula suko ala te ya ere keriba akapere yangura monja jare maka mbo dabbi keriba ko sigila nangula mkanto fe ako fazili zerango ako niyata ko lajje ako kuma ko titiye ko maruka unika jo abado alima partie tute aywa kalo gafo opposition fe abadan parti ni wa fe ku tire namu wati bela jele keriba ni mama ale kuna kafoko ebe mo bali ka tege namu keriba ko ni kara aywa chamo sonarela siga sitala oje be kila koy o parti alima koroni keriba ko siga sitala o tuube beltula marmata jara ko bi sabula ale kara maye manu na be sente kele tu gouvernement kuran na ta keriba no ferete kele no ko sebe keriba ni drogo amon ba bon marmata jara ale be la be masa wa ni ko na wala wa majole ni atima kono wa ko ni shori tukuni keriba ni mabe pale ni drogo agoni ata kalaje akikalo ka fo ningara jambo baye ni abai mawolo ka nyesi parti belebele ton ni makoy parti ni na be diwolo la ale bonu ngor kalo ka fo yelo mawu foka tase awa parti chaman ko bo keriba ko olu ba kono koy akoni ngara jambaye olu makoy kabo kibi jagodo ayi jabana koy na ko ni ayo olu tkantida uteda opposition ko na badao keba ni te jambaye ni ko lo ni ko mi sama kadit fora abana ejango alebe CNT kono abana alebe CNT kono Patrick anya jamani ka bole ni ka tembi no kono akadi boli isana jamtene anga fuli bai agita isu fa meta kalango bunda kun kan koyi
ni o bɛ Mali kalanko la o tɛ ka bɔ a la an bɛ don min na ko bi n'an taara Kayi mara la aw Isufa ale la olu ye grève daminɛ ka kɛɲɛ ni nin dɔgɔkun in bɛɛ lajɛlen ye koyi ka sababu kɔnɔ dɔgɔkun kɔnɔ n'a fɔra ko tile 5 grève kɔni baarabila o ye dɔgɔkun kelen ko ye tɛnɛ ka taa bila juma la o to o bannen ye sa wa an bɛ don min na ko bi kalanta a dɔgɔdalen ministre ale kɛlen k'a ka yamaruyaw ta k'o di Mali fantan ani 4 ko kalan ko a ka kɛ Mali fantan ani 4 kɔnɔ an y'a jateminɛ k'a jira k'a fɔ ko min ye Kayikaw fɛ jɛkulu min bɛ yen n'o b'a wele ko syndicat des travailleurs de Kayi Isufa olu ka enseignant min bɛ o école karamɔgɔ min bɛ o jɛkulu kɔnɔ olu kɔni olu k'a jira k'a fɔ ko kabini ntɛnɛn tɛmɛnen ko olu bɛ ko tɛnɛn natɔ k'olu bɛ taa grève la fo ka taa se dɔgɔkun banni ma u bɛ tile 5 de kala grève in k'a kun ye jumɛn ye Isufa ko olu ka prime ko o bɛ yen koyi olu ka prime fɔ ko école karamɔgɔ minnu ni olu bɛ yɔrɔ la yɔrɔ mara ka gɛlɛn ni olu yɔrɔw sigili ka gɛlɛn ko prime labilalen don u ye o prime minnu ni san caman tɛmɛnen faralen ɲɔgɔn kan u tɛgɛ ma se ka da o si kan fɔlɔ u y'a jira k'a fɔ ko tɔntigɛla tɛ minnu tɔntigɛla kɔfɛ n'a ma ɲɛ ko école a fɛnɛ bɛna ta olu kɔni fɛnɛ b'u kantigɛ da yira k'a fɔ ko u ka tɔrɔmɔɲɔ min ni o bɛ yen u kan ka d'u ma ko ye o ye prime ye prime min n'a bɛ fɔ ko prime des zones difficiles o bɛ kɛ Kayi mara yɔrɔ dɔw bɛ yen nɔ gɛlɛya bɛ yen kosɛbɛ bɛn kelen don a kan ka jira k'a fɔ ko o musaka in kan ka di olu ma ko n'o ma kɛ kɔni ko min ye ɲinan kalanko ye Kayi mara la san 2000 ni san 21 ka bila san 2000 ni san 22 la ko tiɲɛ la ko nin ye bagabaga kura ye olu fɛ yen ni olu min b'a jira k'a fɔ ko olu tɛna kalan kɛ ne y'a jateminɛ dɔw bɛna bila Isufa o ye gɛlɛya min ni fɛrɛ kan ka ɲin'a la koyi Fasiri an y'a bɔ le wagadu a ka dɔgɔkun in bɔlen kɔnɔ n'an k'a ma le reporter a ka bɔli parce que sɛbɛnba la rédaction a ko Keriba n'i y'a ta k'a lajɛ a ko min ye i ka dɔn k'a fɔ samedi tɛmɛnen Keriba Bamali ba kɔnɔ an ka capitale ba ɲɛna yan n'o ye Faba Bamakɔ ye ko an ka taa hippodrome na koyi hippodrome na Keriba Samake a ko i ka dɔn k'a fɔ colonel de l'armée français Keriba ko a ka marifa ayiwa a y'a ci a yɛrɛ la koyi mugu dasi a yɛrɛ la hippodrome na anw yɛrɛ ka Bamakɔ ba ɲɛna yan Keriba Samake a ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko hippodrome maaw tun commencera ka yobo yaba Keriba sira nana maaw la jatigɛ nana maaw la koyi rébellion bɛ jamana kɔnɔ cogo min mugu kan ka taa bɔ nin yɔrɔ la bɛɛ dun k'a dɔn k'a fɔ tubabukɛ ale b'o yɔrɔ la ale dun ye colonel de l'armée français ye Keriba k'a sira nana maaw la a ko n'a compris le père que le mal Keriba fana n'i y'a ta k'a lajɛ min ye i ka dɔn k'a fɔ 17e arrondissement maaw ye Keriba k'olu ye wuli ka jɔ da joona awa k'i kunda a yɔrɔ kan koyi Keriba Samake ka taa sɔrɔ i ka dɔn a k'u ye ayiwa BJ wele ala joona brigade d'investigation judiciaire Keriba ko nin ka bon anw ma ko ye a ye na nin a ye yeselan colonel an 47 bɔ ɲɔgɔn ko a ko nationalité française don koyi Keriba Samake k'i ka dɔn k'a fɔ ko cɛba ɲi a ko a ye ayiwa mugu ci a yɛrɛ de la koyi sabula a yɛrɛ ka arme Keriba a y'o de ta ka dasi a yɛrɛ kana Keriba ko i ka dɔn k'a fɔ congé yɛrɛ la koyi Faransi jamana kan a ma mɛn Keriba a ko a nana a ma mɛn kosɛbɛ awa ka bɔ a ka congé la Keriba n'i y'a ta k'a lajɛ awa Fasiri sɛbɛn a ko a bi da yen koyi min ye enquête ye olu bɛ senna awa k'a ko fɛsɛ awa maa min nana sisan ni kumakan minnu bɔra Faransi ma b'o dɔn wa a ko an bɛ yɔrɔ min na ko bi a ko kuma wɛrɛ tɛ se ka da nin kan koyi ko a bɛ BJ bolo Keriba ka nin ko fɛsɛ i ka dɔn k'a fɔ nin y'a yɛrɛ fa kun min na a ko ka dɔn koyi sabula Fasiri an y'a sama ni ka bɔ le reporter kɔnɔ a ka bi bɔli Fasiri sɛbɛnba la rédaction an ka foli b'u ye an bɛ to reporter ayiwa i ka dɔn k'a fɔ samedi don tuguni awa i ka dɔn k'a fɔ octobre kalo tile 30 ka golo masilen sa n'an k'u ma ko les femmes binna ayiwa Bamaji wale maaw ka jɔ kɔnɔ koyi a dun kɛra Moruja Keriba Samake a ko n'i y'a ta k'a lajɛ an bɛ sikali don koyi k'i dogo ayiwa bintu la awa ka ayiwa famaw natɔla lajɛ ko Madina Sila a kɛra o dugumisɛnnin kɔnɔ ye Sila Keriba Samake a ko bilan k'ale gɛlɛya dɔɔnin koyi min ye maa 2 bɔ ɲɔgɔn ye Keriba o tora sur le champ ka yɔrɔnin kelen saba Keriba k'olu blessé koyi a ko blessé awa olu bɛɛ lajɛlen sera Moruja ale dɔgɔtɔrɔso la koyi
gauda ko daka awa bilese ni ala ku nombo keriba ma ke fa di sebengo akoni anta kalaje ni waleya akoni mekala segu nyampala ani ikalo ka fo alamuma keriba ni muka chambi ko sebe koy nyamma ke anjien duru ye ni ka ba ayam bolfonga yele marfonga awa ka chini ye akeriba ko olu tala ubundu ko kanan keriba ki ka tabaw ni ayati saji ye koy ya ku belensa ku belen du kono no olu ka baraka ko de o okene uka bondala ile songula sa uka tabaraka ni ku kono ko kanu ni kunyeni ko tumu ko sama bo ko bali anya sama ne ka bo aka boli la le la so anga foli bai